Dɔ y'i jɛ, dɔ t'i jɛ, diɲɛ sigilen b'o kan dɛ. Fɛn saba in ye jumɛn de ye? E m'a ye bamananw b'a fɔ ko kɔrɔ ka na man di. Walahi, bana nan'i tɔgɔ don a la, sinon hali ni bana tun ma na yɛrɛ, saya yɛrɛ tun b'a ban. Nin waati na, an bɛ foli bila ka don Bama Ɲare, ka foli di fasoden bɛɛ lajɛlen ma, ka foli di maliyɛnw ma, ka yira malidenw na ka fɔ aw ma fili, aw denkɛ ani aw balimakɛ Baro Kolontigi. Ko nin ye an donnen baara in na tuguni, ko nin ye an sigilen kɛnɛ kan, kɛnɛ min ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ka an kɔnɔ nin waati in na. Ka foli di kanubaw ma ani lamɛnbaw diɲɛ seleke naani kɔnɔ, ka dɔn k'a fɔ ko bulonba waati sera. Ala kama dɛmɛ ka bila bi ka taa kunbɛn sini, a waati sera. Baara min n'a ka gɛlɛn, n'a ma nɔgɔ, o ye nin baara in ye dɛ, sabula dɔnni ko ani ko foyi tɛ kelen Mali dugukolo in sanfɛ. Sabula ne y'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna, n'a mana mɛn cogo o cogo, a bɛ ban. Maa de bɛ se ka pressé, sinon diɲɛ ko ninnu tɛ wa. A bila i ka programme na k'a fɔ ko waati don, i bɛ diɲɛ baara o baara kɛ, a kɛ k'a ɲa, sinon i bɛ nimisa dɛ. Nin waati na, an bɛ don kɛnɛ kɔnɔ, an bɛna kɛnɛ di karamɔgɔw ma, sabula an mago bɛ fayida teliman, fayida jɔnjɔn na, sabula dalu min bɛ kɛnɛ kɔnɔ bi, a ye n ko baara ka ɲi, n'an bɛ taa dɔrɔn an bɛ se. Awɔ, sabula kabakow bɛ yen. Salamu aleykum. Kulubali. Nba Tarawele. Ɛ, kɔri ko t'i la? Walahi, an bɛ Ala ka bila la. Alihamdulilayi rabbil alamin, n b'i fo. A diyara n ye. N b'i tanu, n b'i barika da i ka wulikajɔ ani i ka cɛsiri la. A diyara n ye kosɛbɛ. Ka kɛnɛ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo nin waati in kɔnɔna na. Bɛɛ lajɛlen ye foli minɛ nin waati in na. Alihamdulilayi rabbil alamin, n bɛ dugawu k'i ye ka dugawu ɲini i fɛ. A diyara n ye kosɛbɛ. K'a f'i ye ko Ala k'an n'i dɛmɛ. Amina ya rabbi. Ala k'an n'i sutura. Amin amin amin. Ala kan'an labila. Amin amin amin. Ala k'an s'an yɛrɛ kɔrɔ. Amin amin amin. Ala k'an jigi tugu. Amin amin amin. Ala ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔfɛn. Amin amin amin. Ala k'an to a jugu kalo dibi la. Amina ya rabbi. Ala k'u ka denbayaw ta fanga Amin amin amin. Ala ka masa dugaw minɛ an ma. Amin amin amin. Ala ka dɔnniw jidi. Amin amin amin. Ala k'o kɛ Ala kira bonya kama. Sallallahu alaihi wasallam. Salim. I Tarawele. Kulubali dɔwɛrɛ. Ayiwa, an mago bɛ dɔnni duman na min bɛ se ka maaninfinw mago ɲa. Bon, alhamdulillah rabbil alamin, Baro Kolontigi Kulubali, ne ye o de f'i ye. N'i ye miyankakɛ kɔni kɔri waati o waati, walahi, miyankakɛ pɛrɛlen de don, sabu dɔnni a bɛ ne kunkolo de kɔnɔ, n damatɔ fo dɔw bɛ to ka bin bin. Allahu akibaru. Ni e kɔni y'o ɲini ko i bɛ fɛ maliyɛnw ka dɔ sɔrɔ o la, e fɛn tɛ ne bolo, mun de kama ne bi o di e ma a dicogo yɛrɛ ɲuman na. A d'an ma. Kolontigi Baro Kulubali, Kulubali, ko maliyɛnw ka t'u jɔ yiri ju la, miyankakɛ yɛlɛtɔ don yiri sanfɛ sisan k'a yuguyugu. An jɔlen bɛ yiri kɔrɔ. Maa minnu kɔni bɛ yen k'a fɔ ko olu mago bɛ miyankakɛ ka dɔntaw la, n b'a yuguyugu sisan, u k'u ka tata de ta ka bila u kun ka t'u ka so ka t'u mago ɲɛ falaki la. Baro Kolontigi Kulubali, alhamdulilayi rabbil alamin, n b'i fo, n b'i tanu, n b'i barika da. Ayiwa, ne badenw, ne lamɛnbaw, ne kanubaw, musow, aw de bɛ kasi la su ani tile ko aw n'aw cɛw ko aw tɛ ka don da kelen fɛ, ko aw tɛ ka bɔ da kelen fɛ. Ne ye fɛn dɔ fɔ aw ye, ne bɛna tila ka segin a kan. Ni aw sera k'a maîtriser, aw bɛna a nafa sɔrɔ don nataw la, masha Allah. Baro Kolontigi Kulubali, o bɛ kɛ cogo jumɛn kelen de la? Ne balaka, i b'a dɔn i ni cɛ mangoya b'aw cɛ, aw man di ɲɔgɔn ye, k'a fɔ ko aw man di ɲɔgɔn ye, aw man di ɲɔgɔn ye. I bɛna mun kɛ? Somakɛ sigilen to a ka so yen, morikɛ sigilen to a ka so yen, sabu n'i sera ale ma, ale bɛna dɔ fara i kundoni kan. N'a m'a f'i ye taa 20,000 ɲini ka na, a bɛna f'i ye taa 30,000 ɲini ka na, ka taa sɔrɔ miyankakɛ ka fayida a bɛ i mago ɲɛ i sigiyɔrɔ la falaki la, ka taa sɔrɔ i ma ɲɛ ma da la n'i bɛna ɲɛ i ɲɛ yɛrɛ la fana. Balimamuso, i bɛ mun kɛ? Fini mun ka di i cɛ ye, e yɛrɛ b'a dɔn cɛ ka nikan fini, fini in ta ani e yɛrɛ ka nikan fini, fini mun ka di e yɛrɛ ye. Balimamuso, fini in fila ta, i k'a kɛ ji la, i k'a ko. N'i ye fini fila in ko ɲɔgɔn fɛ, fini fila in kora ji min na Alahu kama, o ji ta, i ka t'i ko n'o ji ye. N'i ye ko n'o ji ye, o cɛ kelen, yanni bilari kɔni ka buru fiyɛ don cɛ, e ni o cɛ kelen kɔni, maa si tɛ se ka don aw ni ɲɔgɔn cɛ. A ye hakili to nin na, nin ka kɛnɛ kosɛbɛ. Ni mun dun sera ka nin ta ka nin labaara, yan bɛɛ bɛ dugawu d'a kan ko Ala ka barika don a la, a tigilama kiritigi bɛɛ lajɛlen bolo, masha Allah. Baro Kolontigi Kulubali, ni an tɛmɛna ka bɔ yen, ne balimamuso, i sigilen tɛ nin ye ka bolo da i da kɔrɔ ko i t'a dɔn ni i cɛ yɛrɛ bɛna sigi su in na ou bien n'a tɛna sigi wa. Miyankakɛ b'a gɛrɛ ka k'i sago ye sisan, i bɛ mun kɛ? Taa sɛ feere yɔrɔ la sisan, i b'a fɔ ko sɛ fereke juru. N'i ye sɛ fereke juru sɔrɔ na dɔrɔn, cɛ ka farila fini kɔrɔman dɔ, fini kɔrɔman dɔ ɲini, i ka nin sɛ fereke juru in fara ɲɔgɔn kan. Balimamuso, n bɛna kɔnɔjɛlenya kan de fɔ aw ye sisan, maliyɛnw. Bilahi, sabu muso tila bɛɛ bolo fila b'a kunkolo la bi bi in na ka kule ko cɛ bɛ tan, cɛ bɛ tan. N'i y'o fila fara ɲɔgɔn kan, i b'a sisi. N'i y'a fila sisi, o mugu dalen to ten, o mugu dalen, Alahu kama, sugunɛ kɛ, sugunɛ tɔ laban, o fitinin kɛ ale la, i k'a dɔɔnin kɛ dumuni na, a ka s'a kɔrɔ. Ni e kɔni ko ale ka jɔ yɔrɔ min na, ale bɛ jɔ yen. N'i ko a ka dan yɔrɔ min na, a bɛ dan yen. A tɛ se k'i kan sɔsɔ fiyewu. Hakili to nin na dɛ, ne balimamuso. Nin bɛ e ni i cɛ kɔni cɛla, nin bɛ aw cɛla nɔgɔya, a bɛ i cɛ ka yala fana fanga ban kosɛbɛ. Baro Kolontigi Kulubali, ni an tɛmɛna ka bɔ yen, ne balimaw, ɲɛmaaya ka di aw minnu ye, i bɛ baarakɛyɔrɔ fan o fan na, i dun b'a i mago bɛ ɲɛmaaya la. N'i ma ko fɔ, maa kana ko fɔ. N'i ma filɛ, maa kana filɛ. E bɛna mun de kɛ? E k'i gɛlɛya. Hali n'i ye muso de ye, n'i bɛ fɛ ka nin kɛ, nin kɛcogo ka dɔgɔ kojugu. Walahi, hali n'i tɛ baara la, n'i ye nin kɛ, walahi, i bɛ baara sɔrɔ. Baro Kolontigi Kulubali, n'i ye muso de ye, fugulanin dɔ ɲini. N'i ye cɛ de ye fana, a bɛ kɛ fugula de la. O tuma na, fugula in, i bɛ taa wula kɔnɔ, n'i bɛ taa ngunjɛsun de la, i bɛ fugula in turu ngunjɛsun sanfɛla la. I b'a lameleke sisan ni dɔnkili jumɛn ye? Tu bisimila, tu bisimila, tu bisimila. Bamakɔkaw ye misi faga ko bɛɛ k'i ka tata ta, tɔw ye bu ta, ne karisa ye kunkolo ta, ne ko ala, ne ko a kira. N'i ye nin fɔ k'a lamini, i b'a bolo de kari kuru saba. N'i ye muso ye, kuru naani. N'a tobi tile 7, i k'i ko n'a ye. Mais n'i bɛ taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, i bɛ fɛ i ka tɔgɔ fɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ou bien i bɛ fɛ i ka baara sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ, fugula in don i kunkolo la ka taa yen bani. Balimamuso, n'i sɔmina nin na, i tɛ nin kɔrɔ fɔ mɔgɔ ye fiyewu, walahi. Baro Kolontigi Kulubali, ɲɛkakɛ b'a fɛ ka adamadenw sɔn minnu bolo fila dalen bɛ u kunkolo la, kule bolo ma ko gɛlɛya. Aw tɛ nin kɔrɔbɔ wa? N'i ye nin kɛ, a bɛ kɛ de. Ne bɛna nin mun fɔ aw ɲɛna, n'i y'a kɛ, a bɛ kɛ. A kɛbaliya dan ye e m'a kɛ de. Ka 2000 sɔrɔ tile kɔnɔ, bilahi, a kɛbaliya dan de e m'a kɛ. Wulibali de don o don, n'i y'a kɛ, i bɛ 2000 minɛ. Aa, Baro Kolontigi Kulubali, i ye maliyɛnw ladiya, i ye maliyɛnw ladiya. I ye miyankakɛ ka dɔnniw ɲini cogo n'u sɔrɔ cogo jateminɛ ko miyankakɛ bɛ sigi k'o di di cogo ninnu na. Baro Kolontigi Kulubali, ni i sababuya tɛ, ne ma da la ni kɛcogo bɛ a la. Balimamuso, ni 2000 t'i bolo, n balimakɛ, ni 2000 t'i bolo, Alahu taala kama, taa 2000 minɛ dɔ bolo k'a k'a singa i ma tan dɛ. I ka na papiyenin dɔ da, i ka 2000 in sanga n'a ye, ka 2000 in sanga ni papiye jɛmani ye, ka k'a tigɛ, ka papiye jɛmani in tigɛ komi 2000 biye. I ka sɔrɔ ka taa tigi ka 2000 d'a ma ye. O 2000 ta banna a ko la. O tuma na, i bɛna tontigi gariya de ci. N'i ye tontigi gariya ci a magadugu la, papiye jɛmani kan, i ye mun ci k'a kɛ komi ka 2000 biye in sanga n'a ye, e ka di mɔ a la bani. N'i ye di mɔ a la, a mɔrɔgɔ mɔrɔgɔ ɲɔgɔn na, a b'a sɔrɔ i b'i ka hami bɛɛ d'a kan, wariko hami, i k'o bɛɛ d'a kan. I k'a mɔrɔgɔ mɔrɔgɔ ɲɔgɔn na, i ka sɔrɔ k'a bila tasuma na, i k'i tɛgɛ yanga sisi kunna. N'i ye nin kɛ don o don, i bɛ 2000 minɛ. Nin ye yɛlɛmɛbali de ye ka ne ta ka nin di aw ma, sabu a kɛra cogo cogo, ni ne ye aw mago ɲɛ fɛn di aw ma, aw ni aw m'o dɔn, walahi, Ala bɛna o sara di miyankakɛ ma don nataw la, inshallah. Ni mun sera k'a kɛ, Ala taala ka barika don a la, a tigilama kelen kelen bɛɛ lajɛlen bolo. Balimakɛ, n bɛ mun fɔ aw ɲɛna? Diɲɛ kɔnɔ, maa o maa bɛ yen ko e de mago bɛ manja la, manja yɛrɛ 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 yɛrɛ, aw wolowoloden ɲini bani. Wolowoloden yɛrɛ ɲɔgɔnna manja fɛn tɛ o. N balimamuso, i sigilen tɛ ko mangoya bɛ i ni cɛ cɛ wa? Wolowoloden ɲini, kana kɛcogo foyi kɛ. Wolowoloden ɲini dɔrɔn, i k'a k'i ka mɔnitulu la, i ka to k'a mɔ bani. Walahi, i bɛ tile damadɔ sɔrɔ nin ka waati o waati, e bɛ kɛ o cɛ kelen kɔni ɲɛna maa kura de ye. Nin ye wulibali ye dɛ. A ye hakili to nin na. Ni mun sera ka nin ta ka nin labaara, alhamdulillah. N y'a fɛ ko Ala ka barika don a la, a tilama kelen kelen bɛɛ lajɛlen bolo, masha Allah. Baro Kolontigi Kulubali, adamaden yɛrɛ de, siri de bɛ maa magoya. Siri, maa bɛ fɛn o fɛn na dugukolo sanfɛ, i k'i hakili to siri de la. Ni siri ye maa sɔrɔ, i ko tɛ diya maaw ye, kelen. Ni siri ye maa sɔrɔ, fɛn tɛ ɲɛ i bolo, fila. Ni siri ye maa sɔrɔ, walahi, i b'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ b'i kɔnturu la. O tuma, a ye hakili de to siritigɛ furaw la. Maa o maa dugukolo sanfɛ, n'i ye hakili to siritigɛ fura la, a bɛ fisaya i ma. O tuma, miyankakɛ bɛna o siritigɛ fura dɔ ta k'o di aw ma sisan sisan. Aw ka hakili to a la. Kunkolotigɛ fura, o bɛ kɛ cogo di? N y'a fɔ aw ye ka kɔrɔ, n bɛna tila ka segin a kan. N ko aw ma, aw ka nkalon ɲini. N'i ye nkalon sɔrɔ, i b'a sanga ni kunnama ye, i b'a kɔnɔ ci. N'i y'a kɔnɔ ci waati min na, o tuma na i b'a da. N'i y'a da, i bɛ kalaman dɔ ta, i b'o o da sanfɛ. N'i y'o da kan, i bɛna dɔnkili jumɛn da la? I b'a fɔ: maa ye nin kɛ ne karisa ka hɛrɛ dayɛlɛ yiri, Ala ka nin kɛ ni gɛrɛsɛgɛ dayɛlɛ saraka ye. Maa ma nin kɛ ni gɛrɛsɛgɛ dayɛlɛ saraka ye, Ala ka nin kɛ ni gɛrɛsɛgɛ dayɛlɛ saraka ye. Kɔrɔn fɛ nafolo, tilebin fɛ nafolo, bani fɛ nafolo, baba fɛ nafolo, cɛw bolo nafolo, muso bolo nafolo, maa ɲuman bolo nafolo, maa jugu bolo nafolo. Maa y'a minɛ k'a di ne karisa ma, Ala k'a minɛ k'a di ne karisa ma. Maa m'o minɛ k'o di ne ma, Ala k'o minɛ k'o di ne karisa ma. Maa ye nin saraka in don ne karisa ni baden jugu cɛ, Ala ka don ne baden jugu cɛ. Maa don ne faden jugu cɛ, Ala ka don ne faden jugu cɛ. N'i y'o saraka baden walo a ka waati min na, e k'a don i kunkolo fɛ, k'i sen ta ka bɔ a fɛ ka taa fili sira kan, i yɛrɛ tɛ bɔ sira min fɛ ka caya. Baro Kolontigi Kulubali, n'i ye nin bɔ, nin kɛ, walahi nin sɔrɔ, n'i tilara nin na don min na bɛɛ, nin sɔrɔ daminɛ dan ye o dugujɛ de ye. I bɛ nin sɔrɔ de kɛ, wulibali de don. Hali n'a sɔrɔ san 10, san 20, san 30, san 40 sigi b'i la, walahi Baro Kolontigi Kulubali, nin ye wulibali de ye. Nin ka kɛnɛ baro. Ni an tɛmɛna ka bɔ yen, cɛ dɔw b'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ yen ko a ka gɛlɛn, a ka gɛlɛn, a ka gɛlɛn, a ka gɛlɛn kosɛbɛ, ko kurusi jala, ko a ka dɔgɔ, ko est ce que ko fɛn bɛ sɔrɔ mun b'o bonya wa, o bonya fo ka t'o kɛ e yɛrɛ sago ye? Fɛn wɛrɛ de b'o kɛ ni tuguni tɛ wa? I ka tuguni ɲini, tuguni dafalen, a dafalen. N'i y'a dafalen sɔrɔ, i b'a kantigɛ. N'i y'a kantigɛ, a bila boîte kɔnɔ. N'i y'a bila boîte kɔnɔ waati min na, walahi i jilaja a mugu, i ka situlu k'a la ka to k'a susa i yɛrɛ fɛ. Ni a sisilen mugu, n'i to k'a susa i yɛrɛ fɛ, a bɛ se i ɲɛna yɔrɔ la, i b'a to o to cogo la. Nin ye wulibali ye dɛ, a ye hakili to nin na. Baro Kolontigi Kulubali, maliyɛn cɛman n'a musoman caman den de bɛ yen minnu b'a fɔ k'olu dalen tɛ ko la. A ye min hakɛ lamɛn, n'aw mago bɛ bɔgɔbali la, n b'a di aw ma sisan. Maa mun dalen tɛ ko la, Ala tala kama, i k'a kɔrɔbɔ. Mun fana dalen bɛ ko la, i k'a kɔrɔbɔ. Walahi n'i ye nin kɛ, cɛ o cɛ n'a ko e la ta, a bɛ dugu minɛ. Wulibali don. Baro Kulontigi Kulubali, i jɛfɛn tɛ miyankakɛ bolo. Nin bɛ kɛ cogo di? Baro Kulontigi Kulubali ko ne ko u ka nɔɔsi ɲini. N'i ye nɔɔsi sɔrɔ, nɔɔsi kelen kelen, n'i y'a kunkolo sɔrɔ, i bɛ nɔɔsi kunkolo ɲini ka koro kunkolo ɲini. Baro, i bɛna kɛ cogo di? Kilisi t'a la, fosi den kelen t'a la. Ko nɔɔsi kunkolo, i b'o de don koro kunkolo kɔnɔ. Mais a bɛ don cogo di? A kantigɛdaw de bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. I bɛ nɔɔsi dayanfan, i b'o de don koro dayanfan fɛ. Maintenant sisan, kantigɛdaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. Kilisi fosi t'a la. N balimakɛ, n balimamuso, taa nin di dɔrɔn, u ka nin kɛ bagan ye, ka nin siri yɛrɛ la. E mun sigilen bɛ bi ko e dalen tɛ ko la, ko Mali dɔnni ko tɔ kɛra dala kuma ye, Ala tala kama, nin kɛ bi. I ka taa nin siri maa dɔ la, i ka i tɛgɛ fa a tigi la, i k'i sigi k'a lajɛ. Fɛn tɛ jarabi maa bɛɛ bolo, mais n kɔni dalen b'a la, nin lajarabilen bɛ miyankakɛ bolo kosɛbɛ. Nin ye wulibali ye dɛ. Ka nin kɔni to i la, cɛ o cɛ dara yɛrɛ la, n'a b'i la ba, a bɛ dugu minɛ. Wulibali don. Baro Kolontigi Kulubali, nin tɛ kɔrɔbɔ dɛ. Ni mun sera ka nin ta ka nin labaara, alhamdulillah. Miyankakɛ ka dugawu dɛmɛ min sanfɛ, ko Ala k'u ka barika don a la, a tigilama kelen kelen bɛɛ lajɛlen bolo, masha Allah. Baro Kolontigi Kulubali, ni an tɛmɛna ka bɔ o yɔrɔ la, maa minnu de bɛ yen k'a fɔ ko sɔnkuna b'i la, sɔnkuna, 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 a juguyara cogo o cogo, Baro Kolontigi Kulubali, ne ko aw ma ko bugujɛ de y'o fura ye. An ka bugujɛ kelen kelen, n'a b'i la dɔrɔn, bugujɛ dɔɔnin ta, i k'a mugan. Baro Kolontigi Kulubali, ni i mago dun bɛ danna na, i yɛrɛ ko n kana o di maa o ma o ɲɔgɔn tɛ. Ne tun b'a di, bilahi, cɛ o cɛ bɛ yen ko e de ko ko e ɲɛ ti tɛmɛ wari ta kan, a tun bɛ ban Bamakɔ kɔnɔ yan sisan sisan, a tun bɛ ban, bilahi a tun bɛ ban. Mais komi i ko ma n kana o di, bon, n b'o to yen, sabu tiɲɛnikɛla de ka ca. Baro Kolontigi Kulubali, miyankakɛ b'o to yen. N'o tɛ, n'i y'o di maa o maa, n'i y'a k'a tigilama la, n'i fɔra a tigi kɔ, yanni kaburuden kɔnɔna cɛ, i tɛ fɔ maa wɛrɛ kɔ a tigi t'a la bilen. Mais n'i ko n k'o to yen, miyankakɛ y'o to yen. N bɛ tɛmɛ ni walanda wɛrɛ ye, masha Allah. Baro Kolontigi Kulubali, ni n bɛna tɛmɛ ni walanda minnu ye, n delila ka fɛn dɔw fɔ maliyɛnw ye, u ka hakili to a la. Ne k'i ma, n balimakɛ, n'i bɛ fɛ ka voyager, balimamuso, ou bien n'i bɛ fɛ ka voyager, i bɛ ka bɔ dugu min na, o dugu bɔgɔ dɔɔnin cɛ. I bɛ taa la dugu min na, n'i sera yen, i b'o dugu fana bɔgɔ dɔɔnin cɛ. N'i y'o bɔgɔ dɔɔnin cɛ, bɔgɔ fila in fara ɲɔgɔn kan, i ka koliji fɔlɔ, i k'a k'a la, i k'i ko n'a ye. I na dankari mori jugu ni somajugu caman na o dugu kelen kɔnɔna na. U bɛna fɔ ko karisa tɛ batara mɔgɔ ye dɛ, batara mɔgɔ don. A ye miyankakɛ de lamɛn, masha Allah. Mun sera k'a ta k'a labaara, Ala ka barika don a la. Baro Kolontigi Kulubali, Ni an tɛmɛna ka bɔ yen, n tilara ka fɛn dɔ fɔ maliyɛnw ye k'u ka hakili to a la. N ko sɔgɔmada fɛ, k'i kɛ farabiriki ye, n'i bɛ ka bɔ i ka so da fɛ, k'i ka bɛlɛkisɛ den saba ta, bisimilahi bila ɲɛfɛ, kelen fili ɲɛfɛ, arahamani bila kɔfɛ, kelen fili kɔfɛ, arahimi n kɔlɔsi, o bila i kun, o t'i kun. Bari Kolotigi Kulubali, Ala kɔni ta kɔfɛ, walahi, i ye nin tile ka taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, i bɔra i ka so bɔ cogo min na, i bɛ segin o segin cogo kelen na. Ala yɛrɛ de sɔnlen don nin ma. Nin ye wulibali de ye. Baro Kolotigi Kulubali, ne tilala ka fɛn dɔ fɔ maliyɛnw ɲɛna. Fɛn in fɔ waati mɛnna, n ko mɔgɔw ka hakili to ferme la. Ferme, o ye jumɛn de ye? Dɔw de bɛ dasi bila ka karangasi bila ka taa tugu fo kunsigi la. E ko e k'i yɛrɛ ferme k'a sɔrɔ se t'i ye. Nin ye setigiw de ka baara ye. Ni se b'i ye, n'i ye karangasi bila ka taa tugu kunsigi la, o se kelen fɛn tɛ fara kan, o se kelen e fana bɛ sa k'i to o se kelen cɛma. Ale de b'o kɛ. Mais ni fɛn t'i bolo, walahi, i ni moriw na tigɛ ɲɔgɔn na, i ni somaw na tigɛ ɲɔgɔn na, sabu e yɛrɛ ye i yɛrɛ ferme. N'i ma ɲɛ a kɔ, ni karangasi ka di i ye dɔrɔn, i gɛlɛya i ka a si dannatigɛli dɔ bila ani kunsigi cɛ. N'i y'o kɛ, ni Ala sɔnna a ma, i dayɛlɛlen bɛ to nin ka kɛnɛ kosɛbɛ. A ye hakili to a la. Bon, ni an dun tɛmɛna ka bɔ o yɔrɔ la, Baro Kolotigi Kulubali, aw k'a lajɛ bani, maa mun bɛ yen k'a fɔ ko e de dalen t'a la fiyewu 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 fiyewu, ko e jigira de tigɛlen don, hali e mago bɛ 1000, 2000, 3000 la sini, o sɔrɔ cogo ti e bolo. Ponponpogolo ɲini dɔrɔn, a den, n'i y'a den sɔrɔ, Ala taala kama, n'i ye ponponpogolo den sɔrɔ, na lonbara ci a kan. So naani pe de don koyi, so naani pe, lonbara fila kelen fila fila, a faamuna? Fila kelen fila fila, a so naani ja kɛ k'a da k'i ka nafolo ko n'i ka gɛrɛjɛgɛ ko saraka d'a kan. I k'a susu k'a kɛ mugu, i k'a dɔɔni kɛ tasuma na. N'i y'a kɛ tasuma na, ne m'a fɔ a bɛ maa kɛ miliyɔn tigi dɛ. Balimakɛ, balimamuso, ni miliyɔn juru b'i kana, n'i taara nin kɛ k'a fɔ ko miyankɛ ko k'i bɛ nin ka miliyɔn juru sara sisan, n m'o f'i ye. Mais i tɛ nin de kɛ ka siri maa la nasɔngɔ ko la k'a daminɛ 2000, 3000, 4000 ninnu kɔni, walahi, kuma bɛɛ i n'olu bɛ ɲɔgɔn na. N'i ye nin kɔni kɛ, walahi, nin b'olu nɔgɔya i ma kosɛbɛ. A ye hakili to a la. Ni mun sera k'a ta k'a labaara, nin y'a kɛ ko Ala taala ka barika don a la a tigilamaa kelen kelen bɛɛ lajɛlen bolo, masha Allah. Baro, ni an tɛmɛna ka bɔ yen, gɛrɛjɛgɛ teliman, n delila k'a fɔ a ye n ko sɔgɔmada fɛ, n'i b'a fɛ ka gɛrɛjɛgɛ teliman sɔrɔ sɔgɔmada fɛ, yanni i ka wuli ka bɔ i ka si dilan sanfɛ, i dalen, i ɲɛ yɛlɛla mɛ i ma wuli fɔlɔ, yanni i ka wuli, a fɔ tu bisimila, tu bisimila, tu bisimila, kara i ni sɔgɔma, karima karama wuliba, nɛri i ni sɔgɔma, nɛrima wuliba, gɛrɛjɛgɛ ni sɔgɔma, gɛrɛjɛgɛ wulila ne karisa, ne ni gɛrɛjɛgɛ jɛra ka wuli ɲɔgɔn fɛ. Cɛw ka wuli n'u bolola nafolo ka na di ne karisa ma, musow ka wuli n'u bolola nafolo ka na di ne karisa ma. Ne b'a la, ne b'a kira nin fɔ dɔrɔn, i ka wuli k'i jɔ. Baro Kolotigi Kulubali, n'i y'o fɔ o don kɔni, tile gɛrɛjɛgɛ kɔni, Ala k'o d'i ma kosɛbɛ. Bon, adamaden dɔw fana bɛ yen, sogo kɔnɔna na, sogo dɔw ye gɛrɛgɛrɛ ye, sogo dɔw ye hɛrɛ ye. O tuma ka e ka sogo bɛɛ lajɛlen yɛlɛmɛ k'a k'i bolo hɛrɛ ye, ne balimakɛ, ne balimamuso, mun de b'o kɛ? N'i ye miyankɛ lamɛn, n bɛna o fayida wulibali ta k'o ci tɛgɛ sisan sisan. O bɛ kɛ cogo di? I ye sogo qualité o qualité kɛ dugukolo sanfɛ, i dalen i ka dilan ka su fɛ, n'i wulila sɔgɔmada fɛ, i sigi i ka dilan da la, kana wuli ka jɔ dɛ, i sigi dilan da la, a fɔ de ko bisimilahi arahamani arahimi, Ala, ne karisa, ne ye sogo min kɛ sɔrɔ, ne karisa tɛ sogo in kɔrɔ dɔn, e Ala, e de bɛ sogo in kɔrɔ dɔn. Sogo in, n'a y'a sɔrɔ hɛrɛ don, yarabi, e Ala ka sogo in hɛrɛ teliman lase ne karisa ma. Ni sogo in ye juguman ye, e Ala, e ka sogo in, ne karisa kisi ka bɔ sogo in juguman tɔɔrɔ ma. Ne ko Ala, ne ko a kira. N'i y'o fɔ i kini yan fan fɛ, i b'i daji seri yen fɛ, k'i kini kinibolo seri ka taa yen, ka tila ka segin a kan i numan fan fɛ, k'i daji seri yen fɛ, k'i numanbolo seri ka taa yen, ka wuli k'i jɔ. Ni sogo in ye hɛrɛ ye, yanni tile 3, Ala bɛ sogo in hɛrɛ yir'i la. Ni sogo in fana ye juguman de ye, yanni kaburuden kɔnɔna cɛ, e ni sogo in kɔni juguman tɛna ɲɔgɔn ye. Ala b'a juguman ta ka bɔ i kan pewu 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 pewu. A ye hakili to nin na dɛ. Nin ye wulibali de ye. Ni mun sera ka nin ta ka nin labaara, Ala ka barika don a la. Baro Kolotigi Kulubali, ka tila tuguni ka bɔgɔbali wulibali d'i ma, sabu n yɛrɛ ni kɔntan sugu dɔ bɛ ɲɔgɔn na bi, o ka bɔ maliyɛnw ka lakalili ma. Baro, o bɔgɔbali bɛ kɛ cogo di? Walahi, balimakɛ, balimamuso, n'i dalen bɛ ko la wali i dalen tɛ ko la, miyankakɛ bɛna d'i ma di cogo min na, n'i y'a kɛ o kɛcogo yɛrɛ la, i bɛna fɔ ko ja ko miyankɛ ko est ce que ko miyankɛ tɛ subaga ye? Subaga tɛ ɲɛ fiyewu. Walahi, n bɛ ka kuma n ka dɔnfɛn ni n ka kalanfɛn de kan. N balimamuso, n balimakɛ, suran dɛrɛ ɲini bani, suran dɛrɛ kelen kelen in dɛ, e k'i gɛlɛya i ka suran dɛrɛ ɲini. N'i ye suran dɛrɛ sɔrɔ, Allahu akibar, baro, n'i ye suran dɛrɛ sɔrɔ a dafalen, ka taa sɔrɔ a ku yɛrɛ ma tigɛ fiyewu, n'i ye den fila sɔrɔ o la, o den fila ɲini. Baro, o bɛ kɛ cogo di? N'i ye o den fila ɲini sisan, i b'i gɛlɛya ka nɔɔsi ɲini. I bɛ ninnu fara ɲɔgɔn kan k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ. N'i y'u da papiye jɛmannin kɔnɔ, i b'u fɔ ɲɔgɔn kɔ. Mais n'i y'u fɔ ɲɔgɔn kɔ, i bɛna mun de kɛ? I b'i gɛlɛya, i bɛ janfa alimami so 16 de ci papiye nin kɔnɔna na, ka sɔrɔ k'u da o kɔnɔ. Kaburu kura, sanji ma deli ka kaburu mun bugɔ, i ka kaburu kura bɔgɔ ɲini ka d'a kan, k'a tugu k'a kɛ baga ye a ka k'i cɛ la. N balimakɛ, i m'a fɔ ko i ta dan tɛ kafa dan ye wa? Taa tɛgɛ fa nin tigi la. N'i ye tɛgɛ fa k'a sɔrɔ nin bɛ maa o maa la, n'i ye tɛgɛ fa a tigilama la, i bɛ dugumasara cɛ ka taa sɔrɔ ale tɛgɛ ma s'i ma. A ye hakili to ninnu na kosɛbɛ. Ni mun sera ka nin ta ka nin labaara ye, miyanka ko ko Ala ka barika don a la, a tigilama bɛɛ lajɛlen bolo, masha Allah. Baro kolonigi Kulubali, dɔw fana bɛ to ka kule ko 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 y'u sɛgɛn, k'a y'u tɔɔrɔ, k'a bɛ ne ka u bila u malo dilan kan. Balimakɛ, n'i ye n lamɛn, o ko in a tɛ n'i bila i malo dilan kan bilen koyi, parce que n bɛna a fura fayida wulibali de ta k'o di i ma sisan sisan. Hali ni a y'a sɔrɔ bɔlɔ de b'a la, bɔlɔ n'o de b'a la, ne bɛ k'a f'i ye fɔ cogo min na, n'i y'a kɛ ten, wulibali don. Fura ɲuman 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 yɛrɛ kɛcogo man gɛlɛn. O bɛ kɛ cogo di? An ka si kelen kelen in na, si fara ɲini, si fara, si fara bɔ, i k'a tobi. N'i y'a tobi, kan'a to a ka suma dɛ. Dɔw b'a suma na, dɔw b'a ma suma. A ta, i ka taa n'a ye ɲɛgɛn kɔnɔ, i b'a kɛ minɛnba dɔ kɔnɔ. O tuma na, i k'i walanga, i k'i sigi a cɛ la, k'i sigi a cɛ la, k'i wusu a fɛ kosɛbɛ. Bilahi, hali ni koko san 20 de b'i la, n'i ye nin kɛ i yɛrɛ la, hali ni bɔlɔ de b'a la, n'i ye nin k'i yɛrɛ la siɲɛ damadɔ, bɔlɔ bɛ tunu e la pewu. A bɛ tunu de, saraka foyi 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 t'a la. Nin ka kɛnɛ dɛ. Ni mun sera ka nin ta ka nin baara ye, Ala ka barika don a la. Yiri dɔ fana bɛ yen, u b'a fɔ ko wulu jɔlɔkɔ. Wulu jɔlɔkɔ kelen kelen, ni koko bɛ e la, ne balimakɛ, ne balimamuso, e ye kɔrɔn boli ka tileben boli, wulu jɔlɔkɔ ɲini, i ka susu. N'i y'a susu, i k'i gɛlɛya, a mugu ka k'i kɛrɛfɛ, i ka situlu k'a la. Bani koko bɔlɔlama min maa mun na, e ka nin mugu dɔɔnin ta ka situlu k'a la, k'a susa i ka o bɔlɔ la. N'i y'a susa o bɔlɔ la, i bɛ tile damadɔ kɛ, a bɛ ja de pe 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 pe. Hali n'a sɔrɔ i miliyɔn de don, i ka koko bɔlɔlama na, mun b'a latunu ka bɔ i la pewu. Tarawele. Ne filɛ ka o de ta ka d'i ma nin ye, Kulubali. Ayiwa, i bɛ to nɛgɛjuru la.